Aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka an b'aw bisimila radio Joliba fana fiɲɛ siraw kan an b'a fɔ ɲɛna min ye kunnafoni gafew ye olu de lakali waati sera an fɛ yan nɔ min ye laadalako ye don o don ka taa ntɛnɛndonyaw la fo ka se jumadonyaw ma dɔgɔkun kɔnɔna la an bɛ kɛnɛ kan ka kunnafoni gafe minnu bɛ sɛbɛn ka se ka lakale bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ kan an minnu sigin bɛ ka a waati kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw dan se kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan kunnafoniw la bakurunba dɔw bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la bi a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye Yadi Agali ni Amadu Kufa olu ka fɛla bi limanaw yani san 2021 ka ban laɲiniba min b'u bolo o de ye ko ka tɛgɛ kɛ min ye dɔngɔnɔw ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ye Dana Ambasagu o ɲɛma Yusufu Toloba yani san ka ban k'u bɛ fɛ ka tɛgɛ kɛ ale la min ye soir de Bamako ale y'o ɲɛfɔ an bɛna an da don o la sisan ni o bɔra yen nɔ k'a jira k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ale fana kumana a jirala k'a fɔ ko kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna sigi novembre kalo natɔ in tile 15 kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen k'u bɛ yen bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu tɛgɛ tara jamana foroba nafolo dunni na limanaw a jirala k'a fɔ olu de ka kiiriw bɛna tigɛ novembre kalo tile 15 natɔ in na ko kiiri in ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen de ye Nouvelle Horizon ale de y'a fɔ an bɛna an da don a la sisan min ye les échos welewele ale y'a jira k'a fɔ an ka cakɛda dɔ bɛ yan n'u kama ko INPS ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ a tɔgɔ ye ko Usmani Karim Kulubali ko maa don min ni maa jijalen don kosɛbɛ an bɛna an da don ale ka baaraw la fo ka taa se gafe kura dɔ o sɛbɛnna an ka minisiri kɔrɔ dɔ fɛ n'o ye Mohamed Kulubali ye gafe in kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ an ka sifinnakaw bi Mali denmisɛnninw kan ka kun tilenna jumɛn ta walasa u bɛ se ka jamana yɛrɛ taabolo faamu cogo min na an bɛna an da don o la min ye info matin ale kumana a y'a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka jamana kura bɛ se ka dilan cogo min na ani a ka baara bɛnnen don jamana ni kolatigɛ cakɛdaw olu baara ma Ikasa Mayiga ko a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a ko communauté internationale n'u ye diɲɛmaa ye minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan bi k'u dɛsɛra Mali yɛrɛ de basigili la o de kama k'u ka Mali to yen sa Mali ka se ka waati sɔrɔ min bɛ se ka a ka jamana basigi an bɛna an da don o la min ye Assise nationale de la refondation sigikafɔ min bɛ yen n'ale bɛ ka bolo da an ka jamana kɔnɔ yan ko Adema PAJ kun y'a jira k'a fɔ ko ale tɛna ye kɛnɛ kan ko u ka ɲɛmaa kura min sigira n'o ye Mari Macha Jara ye ale y'a ɲɛfɔ u ka congrès 6nan min kɛra o dongo k'u bɛ ye a kɛnɛ kan jamanaw ko nin ye kuma fila ye minnu tɛ kelen ye info matin ka fɔ la ko Adema ta kɛn bɛ cu ani ca fɔli ye bi info matin de y'o fɔ min ye indépendant ye ale y'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye politique tɔn min bɛ n'o ye Parina ye Parina ko a ye gafe dɔ bɔ n'u kama ko memorandum jamana gɛlɛyaw kan min ye kunungo yɛrɛ araba novembre kalo tile 3 Parina y'a jira k'a fɔ ale kɔni tɛna sɔn fiyewu min bɛ tali kɛ jamana ka se ka bila lahala dɔ kɔnɔna la o kama u ye ɲɛfɔli dɔw kɛ k'a da jamana ɲɛmaaw tulo kan ko premier ministre kana kɛ maa ye maa min bɛ farafarali bolo da an ka jamana kɔnɔ o la kɔni ye ɲɛfɔli caman kɛ an bɛna an da don o la ani kunnafoni wɛrɛw indépendant ale kɔnɔna la limanaw min ye fasadi sɛbɛn le soir de Bamako ye an y'a fɔ ten sisan min bɛ tali kɛ k'a fɔ laɲini min bɛ Yadi Agali ani Amadu Kufa bolo limanaw ni o de ye ko ka tɛgɛ kɛ Yusufu Toloba la Yusufu Toloba ale ye Dana Ambasagu olu ka kɛlɛbolo ɲɛmaaba de ye Mali kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ waati laban in na min ye bamancɛ wale kɔni ale bɛ ka san de sɔrɔ Mali camancɛya fan fɛ Moti mara la ka na fɔ Segu mara fanfɛlaw la a dun jirala k'a fɔ nin walejugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye Yadi Agali ka jɛkuluba ye min bɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye bi ko u ye lase dɔw kɛ kɔsa in na lase ninnu bɛ tali kɛ limanaw ko yanni décembre kalo min natɔ filɛ nin ye yanni u ka kuncɛ san 2021 k'u bɛ fɛ de ka tɛgɛ kɛ min ye Dana Ambasagu ale ɲɛmaaba Yusufu Toloba ko ka sababu kɛ ko u ye sɔmi sɔrɔ a la k'a fɔ ale de bɛ ka salafisiya n'o de ye ka diinɛ taabolo wale dɔ ko o cari min ye jamana camancɛ bolo fɛ ko Yusufu Toloba min ni limanaw a jirala k'a fɔ waati laban in na yɔrɔ waleya minnu bɛ ka kɛ n'o bɛ ka tɛmɛ donsow ni jadisiw cɛ o yɛrɛ y'a la misaliba dɔ ye soir de Bamako ka fɔ la sabu ni jateminɛ kɛ tiɲɔgɔnya minnu bɛ yen n'olu bɛ ka tɛmɛ donsow ni Yadi Agali ka ni
terroriste jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye kɔsa in na maa 3 olu fara min bɛ tali kɛ jigi bumu ani fana maa 2 wɛrɛ olu fana fara Bajugu Baɲangara mara la nin bɛɛ lajɛlen ye waliyaw ye GSIM n'o ye Yadi Agali ale ka tɔnba in ye ani donsow ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni ka yetaw tɛ kelen bi o de la min ye Yadi Agali ani Amadu Kufa ye u ye lase min kɛ kɔsa in na lase in kɔnɔna la k'u ka laɲini tɛ foyi ye fo ka tɛgɛ kɛ min ye dana ambasabu ɲɛmaaba n'o ye Yusuf Toloba ye jamana a sera jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ min ye jamana jugu ye walima min bɛ ka jamana dɛmɛ bi o la min ye faamaw ye n'o ye y'an ka forces armées maliennes olu donsow ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa k'a dɔn maa min ye jamana jugu ye maa min tɛ jamana jugu ye ka se ka tɛgɛ kɛ o la don nataw la sabu Yadi Agali ni Amadu Kufa ka nin kuma in jamana a kan ka jamana ɲɛmaaw sɔn hakili la kosɛbɛ. Kunnafoni filɛ jamana an ye nin bɔ fasiridi sɛbɛn soir de Bamako ale de kɔnɔna la n'an tora soir de Bamako kelen kɔnɔna la ko polisi ɲɛmaayaso ale ye laseli dɔw kɛ laseli ninnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bolimafɛntigi dɔw de ma bolimafɛntigi minnu ni olu ye tɔgɔtigiw ye an ka jamana kɔnɔ yan tɔgɔtigiw la a bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye a bɛ se ka kɛ hali mɔriw ye walima tiɲɛdalaw a n'a ɲɔgɔnnaw ani yɛlɛkomaa minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔna la yan jamana yɔrɔ olu de ye maa ye maa minnu ye tɔgɔtigiw ye nka jirala k'a fɔ a tɔgɔtigi ninnu caman de bɛ yen bolimafɛn minnu b'u bolo n'o ye mɔbiliw n'a ɲɔgɔnnaw ye i b'a sɔrɔ pilaki minnu bɛ kɛ mɔbili ninnu kan u bɛ taa pilaki ninnu de yɛlɛma limanaw k'u yɛrɛ tɔgɔ kɛ a kan a jirala k'a fɔ wale don min n'a man ɲi o la polisi ɲɛmaayaso ale ye laseli kɛ communiqué min ni ladilikan don limanaw ka ɲɛsin nin bolimafɛntigi ninnu ma tɔgɔtigiba fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ u bɛ mɔbili pilaki limanaw ka a galon ka bɔ yen ka sɔrɔ ka u tɔgɔ sɛbɛn mɔbili kɔfɛla kan i t'a dɔn ko mɔbili yɛrɛ pilaki ye min ye a dun jirala k'a fɔ hali ni sonyɛni bɛ boloda walima ni maa min ka bolimafɛn sonyɛna i b'a sɔrɔ pilaki min bɛ dilan ka bila a kɔfɛ ni bugunatigɛ sɛbɛn bɛ kɛ o kan n'o ye nimero ninnu ye limanaw i b'a sɔrɔ a bolimafɛn bɛ ɲini ni o de ye nka ni e y'o galon ka bɔ a kan ni bolimafɛn tununna walima ni tanamako y'a sɔrɔ a bɛ ɲini cogo di o de bɛ se ka kɛ gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye o la polisi ɲɛmaayaso ko nin ye kangaridakan de ye wa ko waati yɛrɛ dilen don yanni décembre kalo tile fɔlɔ san 2021 ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ko e bɛ nin waleya in na ka mɔbili pilaki kɔfɛla ka o galon ka bɔ yen ka sɔrɔ ka i tɔgɔ sɛbɛn o kan k'o bila i ka mɔbili kɔfɛ ko walasa e ka dɔn ko karisa de ye nin ye limanaw ko a sariya tɛ jɛn n'a ye wa baara dan ka sigi ka k'a la a dun jirala k'a fɔ min y'an ka seko n'an ka dɔnko tigilamaw ye yɛlɛkomaw ani buguridalaw n'a ɲɔgɔnna caman olu ani mɔriw olu de ka baara ye nin ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako ale de kɔnɔna la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don min ye Nouvelle Horizon ale fasiridi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko kube kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen nɔ ale kan ka sigi min ye novembre kalo natɔ ye tile 15 limanaw ni kube kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu de sen yera foroba nafolo ale dunni na nin ye jateminɛ kɛ yɔrɔ jamana ɲɛmaaw ka nin laɲini dɔwɛrɛ tɛ cour d'assises min ni a jirala k'a fɔ a kɛkun de ye walasa nin na k'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye ko nin ɲɔgɔnna kube kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi an ka jamana kɔnɔ ka se ka jamana den minnu bɛ yen ni olu tɛ tɛmɛ foroba nafolo kan fiyewu limanaw kun jɔnjɔn min yɛrɛ b'a la o de ye ka jamanaden yɛrɛ da an ka kiri la sabu a bɛ waati jan bɔ jamanadenw caman de bɛ yen minnu ko Mali kiriso walima Mali sariyatigiw sen tɛ ka min ye yuruguyurugu ani dunko juguya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la yan a kuma fɔra waati caman nka limanaw k'a fɔ de ka waleyaw bila sen kan min bɛ se ka yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ tiɲɛna o de kuma ye nka a jirala k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka sariyako kunna na kɛ ale ye taama dɔ de kɛ waati dɔ la ka taa pôle économique et financier la commune 3 la o de senfɛ a ye layidu ta ko nin kube kɛrɛnkɛrɛnnen ale na sigi ko o kube in de ɲɛnamayatɔ filɛ nin ye sabu a jirala k'a fɔ a yɛrɛ ka fɔ la minisiri Mamadu Kasoge ko san o san limanaw a bɛ miliyari caman de bɔ min bɛ tiɲɛ jamana ye wa ko n'i ye jamana gɛlɛya ta k'a lajɛ ni sonyɛni ninnu ni nin dunko juguya ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka jamana gɛlɛya ka caman de fara a kan a jirala k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli
tiɲɛna a kuma kun fɔra waati janw na nka a jala k'a fɔ walew don min kuma se ka kɛlɛ nka nin kube kɛrɛnkɛrɛnnen min ye nin limanaw n'a kan ka sigi cour d'assises fɛ novembre kalo natɔ ye tile 15 ko a jala k'a fɔ dossier ba fɛn fɛn bɛ yen ni maaw hakili b'a la limanaw dossier ninnu dɔ bɛ tali kɛ engrais feerelate ko o bɛ sɔn ka y'a la min ye coronavirus ye bana kɛlɛli nafolo min donna o la o fana bɛ sɔn ka y'a la ani hali finitigiw ka minɛnsanko kuma minnu bɛ ka fɔ o caman de bɛ yen limanaw ko de bɛna larawe nin ko la hali n'a sɔrɔla ko dossier minnu bɛ yen ni kuma bɛ ka k'a kan a bɛ ka labɛn nka labɛn ma ban fɔlɔ a jirala k'a fɔ dossier ba caman de bɛ yen bi limanaw minnu bɛ yen ni jamana kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen i n'a fɔ bureau du vérificateur général office central de lutte contre l'enrichissement illicite olu ye sɛgɛsɛgɛliba minnu kɛ ka dossier ta ka taa bila sariya ka bolo kan a jirala k'a fɔ ko miliyari caman de bɛ yen minnu ni olu tara jamana kunna maa damadɔw fɛ nka jamana kɔni ko a bɛna fɔ sariya bɛna wuli k'i jɔ nin ko siratigɛ la cour d'assises min n'a bɛna sigi sabu o tile yɛrɛ ɲɛma ale ye dantigɛli dɔ kɛ kɔsa in na k'a fɔ ko miliyari min bɛ suɲɛ mali kɔnɔna la limanaw ko n'i y'a ta a bɛ sɔn ka dɔgɔtɔrɔso 200 a bɛ se ka o jɔ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni maa damadɔ y'o ta yɔrɔ o ye tiɲɛni ye nouvelle horizon ale ye nin fɔ limanaw ale nouvelle horizon kelen ka kuma la ko min ye taji sɔngɔ ko bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ nin waati ninnu na a jirala k'a fɔ gouvernement kɔni wulilen don k'i jɔ bi kosɛbɛ min ye taji sɔngɔ ye caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na a jirala k'a fɔ min ye gouvernement ye ale kɛlen don ka wele bila taji feerelaw ma min ye ntɛnɛn nata in ye u ka se ka sigi ka fɔ kɛ sabu gouvernement kalinkan de don limanaw fɛn fɛn bɛ yen n'o ye damatɛmɛ sɔngɔ ye k'o da feerefɛnw kan an ka jamana kɔnɔna la yan o ka se ka dabila an y'a ye min ye buru sɔngɔ ale yɛlɛla kɔsa in na ko min ye gouvernement ye a ye wulikajɔ kɛ joona joona o buru sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na wa o waleya kelen de fana talen filɛ nin ye taji feerelaw olu fɛ a jirala k'a fɔ bi taji sɔngɔ caman de yɛlɛla kan k'a sababu kɛ ko douane kɛlen don ka caman fana fara min ye taji minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan na taxi minnu bɛ da o kan n'o ye salew ye dɔ fana farala o kan a diyagoyara taji feerelaw kan u ka dɔ fara u ka tajiw sɔngɔ kan ko gouvernement kɔni tɛ fɛ k'a mɛn fiyewu ko pigini o ka fara taji sɔngɔ kan an bɛ waati min na ko sisan o de la jamanaden caman bɛ yen walasa olu bɛ se ka lafiya jamana kɔnɔna la a kana fɔ ko don o don dɔ de farala ni sɔngɔ kan ko gouvernement ko taji feerela minnu bɛ yen ni dɔ faralen don taji sɔngɔ kan a kɛra essence ye a kɛra gasoil ye a kɛra ɲɔgɔnna wɛrɛ ye ko u feerebaw a na kɛ u bɛna ɲɔgɔn ye boloda dɔgɔkun wɛrɛ natɔ in na walasa o taji ko bɛn bɛ se ka kɛ o fana na cogo min na nouvelle horizon kelen in kɔnɔna la limanaw ko min ye G5 Sahel jamanaw ye olu ka ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra min bɛ tali kɛ Chad jamana kan an ye ka ministre min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw taama baara kunna Abdoulaye Diop ale tun b'a ko kɛnɛ kan yen nɔ a yala k'a fɔ u ye laɲini damadɔ ta nin jɛrɛ in kɛnɛ kan o de ye ko u bɛna ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ wuli G5 Sahel jamanaw tɔgɔ la n'o ye cɛncɛn ka jamana 5 ninnu ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Banque mondiale nazaraw ka kulu Union européenne fo ka taa se Arabie Saoudite ani Émirats Arabes Unis n'o ye arabuw ka fara ɲɔgɔn kan jamana minnu bɛ yen ni se bɛ u ye limanaw olu ka se ka G5 Sahel dɛmɛ nafoloko siratigɛ ninnu na o la sa ni jateminɛ kɛ conseil des ministres min kɛra G5 Sahel tɔgɔ la limanaw ko u ye Mauritanie jamana Chad ani Niger u ka se ka wuli joona joona a ko yɛrɛ tɛ bila ka suma t'a la sabu n'i ye jateminɛ kɛ G5 Sahel sigi furadama ni sisan cɛ limanaw G5 Sahel sen tɛ ka baara foyi kɛ k'a sababu kɛ nafoloko gɛlɛya ye o de la ko u bɛna ciden ninnu ci min ye Arabie Saoudite Émirats Arabes Unis fo ka taa se Union européenne olu ka se ka nafolo bila joona min ye G5 Sahel ale ka bolo kan walasa lakanabaliya baara min bɛ ni Sahel jamana ninnu kɔnɔna la a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ limanaw min ye les échos welewele ale kumana écho y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni u k'a ma ko Mohamed Kulubali ko ale gafe dɔ bɔ gafe min ni ko gafe in kɔnɔ kuma b'a jira de ko a bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ Mali sifinnakaw ye k'a sɔrɔ dun Mali sifinnaka minnu bɛ yen limanaw ni kuntilenna foyi tɛ u la bi jamana ale dɔnni na ka sababu kɛ ni jateminɛ kɛ i b'a lajɛ
maa bɛ ko olu bangina san 1970 limanaw ka sɔrɔ dun jɔyɔrɔba caman de b'olu bolo Mali cakɛda caman na bi limanaw n'u ma jamana ɲini k'a dɔn don nataw la a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye o de la ko maakɔrɔ ka ɲi warasu ɲɛma o de la min ye Mohamed Kulibali a ye minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ camancɛ fanga yɛrɛ la gafe min filɛ nin n'a y'a sɛbɛn n'a ko gafe in tɔgɔ de ye ko j'ai des choses à dire à la jeunesse limanaw ko fɛn b'a bolo ka fɔ Mali sifinnakaw ye n'i ye gafe in lajɛ fɛlɛfɛlɛ 98 de don min na kɔnɔkuma bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ Mali maracogoya ani tiɲɛ min bɛ yen n'o kan ka fɔ bi ani maaw k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka dilan fiyewu limanaw k'an to ɲɔgɔn nɛgɛn na k'an to an ka kokɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye sigiɲɔgɔnyaw ni kotoɲɔgɔntalaw ni jamana yɛrɛ bonyani ani sifinnakaw k'a dɔn k'a fɔ u kan ka kalan ta maakɔrɔbaw nɔfɛ nin de ye Mali taabolo ye nin de ye Mali jɔsenbaw ye nka a jarala k'a fɔ o waleya ninnu galonna ka bɔ yen bi limanaw mun nana sigi an ka jamana kɔnɔ o ye ka jamana ta ka jamana ko yɛrɛ kɛ limanaw yɛrɛ ko ye ka jamana ko kɛ limanaw min hali n'a fɔra ko jamana bɛ dilan a kɛra maako ye n kɛrɛfɛmɔgɔ limanaw kɛra sababu ye Mali ko yɛrɛ bɛ ɲini ka kuma bɛ ɲini ka ban bi wala Mohamed Kulibali y'a jira k'a fɔ ko nin ye waliyaw ye minnu bɛ bi ni sifinnakaw kan ka u jɔ a ɲɛma ka se ka a kɛlɛ o de la gafe in kɔnɔna la limanaw a ko kuma caman bɛ bi minnu ni sifinnakaw a b'u wele de u ka gafe in lajɛ k'a kalan k'a dɔn limanaw min ye Mali ye ka b'a ye a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta fɛn o fɛn bɛ yen n'o kun ye an ka jamana tabiyaw ye n'o kan ka kɛ Mali ka taabolo ye olu caman bɛ bi limanaw sen taara ka tereke olu kan o kɛra sababu ye Mali ko bi a kɛn bɛ yɛrɛ ko ye maa si tɛ ka jamana bɛɛ bɛ jamana ko kuma de fɔ nka limanaw min ta ye jamana ko kuma ye o de ka dɔgɔn bi kunnafoni filɛ dɛ limanaw an y'an bɔ les échos welewele ale de kɔnɔna la min ye ale écho kelen ye min bɛ tali kɛ INPS ko ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ a tɔgɔ ye ko Usmane Karim Kulibali ni ye jateminɛ kɛ baara ɲɛdɔn ani ka jama ɲɛmaya yɛrɛ minɛ a jarala k'a fɔ Usmane Karim Kulibali maa dɔ min ni a b'o ɲɛdɔn i n'a fɔ ka dɔnkala yɛrɛ kari les échos maaw ka fɔ la écho welewele y'a jira k'a fɔ kunnafoni bɔra ka bin min ye octobre kalo tile 20 tɛmɛnen in na Usmane Karim Kulibali ko ale ye inspecteur principal de sécurité sociale o la hadamadenya taabolo baaraw a b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ INPS ale kɔnɔna la a jarala k'a fɔ a ye waati min kɛ INPS kɔnɔ ka se bi ma limanaw b'a jira k'a fɔ a bɛ baarakɛyɔrɔ dɔn kosɛbɛ wa a ye jɔyɔrɔ camanba de kɛ INPS ale kɔnɔna la bi ko a nana bila min ye madame Sidibe Zamilatu Sise ale nɔ na kabi san 2019 ale tun bɛ ɲɛmaaya in na a jarala k'a fɔ san 40 limanaw o tɛ tile 40 min ye Usmane Karim Kulibali ale tun bɛ INPS baara la kana a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ fo kana se bi ka ɲɛmaya yɛrɛ kalifa la limanaw ko tinɛni ale mana min fɔ bama ɲɛkuru kɔ la a dɔnba la jɔnjɔn y'a fɔ sabu Usmane Karim Kulibali a ye kalan minnu kɛ k'a daminɛ min ye droit privé la option judiciaire Dakarikaw fɛ yen nɔ kana se min bɛ tali kɛ kalanw ma i n'a fɔ cadre supérieur de sécurité sociale ani INPS yɛrɛ baara a ye baaraba minnu kɛ o kɔnɔna la fo kana se min bɛ tali yɛrɛ kɛ fana INPS kɔnɔna la a ye womisɛn minnu dɔn yen nɔ limanaw o b'a jira k'a fɔ nin ɲɛmaya in o ka se ka kalifa a la a jala k'a fɔ bi min Usmane Karim Kulibali maa dɔ min ni tiɲɛ yɛrɛ la a bilalen filɛ jɔyɔrɔ min na limanaw ma a bɛ se k'a fɔ ko a bɛ se ka nɔbɔ ko la sabu INPS n'i y'a jateminɛ an ka foroba baarakɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔw la olu de ka nafolo minnu bɛ yen n'o ye pension ye o bɛ taa yen nɔ ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw fo ka taa se min bɛ tali kɛ foroba baarakɛla tɔw ma olu bɛɛ lajɛlen de ka saraw bɛ bɔ yen n'o ye n'i taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la a ka kan limanaw o nafolo kɔni ka di a di cogo la yuruguyurugu foyi kana don o ko siratigɛ ninnu na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ les échos welewele ale de kɔnɔna la n'an bɔra écho kɔnɔ an bɛ don min ye info matin ale fasɛrɛdi sɛbɛn kumana min bɛ tali kɛ Ikasa Mayiga limanaw ko a ye ci gɛlɛn fɔ min ye conseil de sécurité min bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ale tɔgɔ la n'a ye taama dɔ kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ walasa min ye juma tɛmɛnen octobre kalo tile 29 ministre min bɛ yen n'ale de bɛ refondation kunna
n'a ka baara bɛnnen don an ka jamana kulatigɛ cakɛdaw olu fana baara ɲɔgɔnya Ibrahima Ikasa Mayiga ko jɛkulu kɛnɛrɛnnen min bɛ n'o bilalen don ka min ye Assise nationale de la refondation ale baaraw labɛn ani olu ka ɲɔgɔn ye dɔ de senfɛ limanaw a ye kumaba minnu fɔ ka ɲɛsin diɲɛ kela tɔnba ani jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ka Mali dɛmɛ k'a ye tiɲɛ gɛlɛn de f'u ɲɛna a k'u ma ko u dɛsɛra k'u ka waati fana di Mali ma Mali jamanadenw bɛ se ka Maliko kuma ta ba la ka se ka jamana in jɔ cogo min na a ka fɔ la limanaw a jarala k'a fɔ ko min ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye a ko Mali bɛ lahalaya min na bi a tora sa malidenw yɛrɛ ka u ka jamana kuma fɔ sabu communauté internationale olu kelen do ka wuli Mali kɔ cucucu ko fɔ ka kalo 18 ko tɛmɛ tɛ kɛ o kan o kalo 18 o ye tiɲɛ ye kɛ ko nka limanaw ni waati kɔni bɛ se ka fɔ waati tɛ ngalon tigɛ nka bunadamaden limanaw bunadamaden bɛ fili i b'a fɔ i bɛ ko dɔ boloda waati dɔ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ o tɛ se ka kɛ nka k'a fɔ de fo o ka diyagoya o waati kelen kɔnɔna la tiɲɛna adamadenya la fili bɛ se ka na ko diɲɛ keleya tɔnba u k'a dɔn k'a fɔ Mali ye kalo 18 de fɔ u ka cɛmancɛ fanga kɔnɔna la ko nka olu fana u ye waati dɔw fɔ Mali kɔnɔna la yan k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ la ko n'i ye jateminɛ kɛ communauté internationale ale ko fɔ kalata ka boloda février kalo tile 27 k'a sɔrɔ dun an ka jamana an ma se ka bɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen an ma se ka bɔ olu kɔnɔna la ko communauté internationale filɛ k'a fɔ ko ayi an tɛ sɔn aw yɛrɛ de da y'a fɔ ko kalo 18 kalo 18 a tɛ se ka tɛmɛ o kan a ko tiɲɛ dɔ kɛ ko misali ye min ye ale bɛ misali ta hali MINUSMA yɛrɛ kan ko MINUSMA yɛrɛ nana yan nɔ san 2013 o waati u kun ye san kelen de di u yɛrɛ ma ko san kelen tɛmɛna u tilara ka san kelen wɛrɛ fara a kan san 2014 u ye san fara ɲɔgɔn kan limanaw fo kana se san 8 ma an bɛ don min na ko bi ko mun de bɔra Mali gɛlɛya la lakanabaliya min bɛ ka fɔ mun de bɔra a la k'a sɔrɔ don min ye MINUSMA ye ale na waati a fɔra de k'u bɛna Mali basigili ko la ko ni maa min bɛ Mali dɔn bi ni basigi b'a kɔnɔ walima ni basigi t'a kɔnɔ bɛɛ y'o dɔn wala Ibrahima Ikasa Mayiga a ko u k'a to malidenw yɛrɛ dama k'u sigi Mali gɛlɛya kunna u k'o fɔ n'u bɛnna min kan u n'o fɔ communauté internationale ye n'u bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma u n'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin nka k'a fɔ de a y'aw teliya min kan ka kɛ a y'o kɛ joona a ye kalata labɛn kalata dun tɛ labɛn fiyewu limanaw jamana basigibaliya ale kɔnɔna la kunnafoni filɛ info matin ale de y'a fɔ dɛ limanaw min ye Assise nationale de la refondation ale baaraw bɛ sen na ko politique tɔn bɛ yen n'u kama ko Adima PAEJ ko Adima ta kɛn bɛ cu ani ca fɔli u b'a fɔ cu sini u b'a fɔ ca sini info matin de y'a fɔ dɛ a ko u ka congrès 6nan min kɛra kɔsa in na ni o kɛra octobre kalo tile 16 tile 17 n'a tile 18 o de kɛnɛ kan u ye ɲɛma kura min sigi n'o ye Marimaca Jara ye ale y'a lase kunnafoni sira wɛrɛw fɛ n'o ye l'histoire maaw ye k'a fɔ ko Adima PAEJ ko ale na ye Assise nationale de la refondation ale kɛnɛ kan limanaw ka kɔn o ɲɛ yɔrɔ ale Adima kelen politique tɔn dɔw minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'u k'a ma ko cadre d'échange pour la réussite de la transition o politique tɔn ninnu caman de bɛ yen olu kalinkan don ko cɛmancɛ fanga ko foyi tɛ fara a kalo 18 kan ko hali Assise nationale de la refondation min bɛ yen n'o bɛ ka labɛn jamana ɲɛmaaw fɛ ko kun t'a la ko nafolo tiɲɛ don o Adima kelen bɛ o politique tɔn cɛ la o Adima kelen tilala ka n'i kanto a ka congrès 6nan kɛnɛ kan ko k'olu n'a ye Assise nationale de la refondation ale kɛnɛ kan limanaw kuma fila fɔra kuma fila min ni Adima y'o fɔ k'a sɔrɔ dun u bɛ maaw fɛ minnu ko cɛmancɛ fanga tɛ tɛmɛ kalo 18 kan ko Assise nationale de la refondation sigili ko kun foyi t'a la n'olu ko k'u bɛ ye o kɛnɛ kan yɔrɔ limanaw fasiridila n'o ye Sikuba ye a ko nin ye kuma fila ye kuma minnu ni cu ani ca fɔli don o de la ɲininkali yɛrɛ kɛlen don n'a sɔrɔ Adima tɔn kɔnɔna la ni tɔndenw yɛrɛ hakilila ye kelen walima n'u kuntilenna ye kelen k'a sɔrɔ dun ni Adima lajɛ limanaw san 30 démocratie u y'o ɲɛnamaya kɛ ka ban k'a ye k'a fɔ bi ni politique tɔnba in kɔnɔna la politique tɔn in ɲɛmaaw ka hakililaw tɛ kelen dɔw b'a fɔ awɔ sini dɔw b'a fɔ ayi sini cu ca fɔli la an bɛ y'a kɛnɛ kan an tɛ y'a kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ yen n'olu kan ka fanga ɲini bi olu ka kuma man ka kɛ nin ye ne ka kuma tɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ info matin ale de kɔnɔna la an bɛ fasiri kuncɛ teliyala ni l'indépendant ale ye indépendant kumana limanaw min ye politique tɔn bɛ yen n'u k'a ma ko parena
parena nyamaba cheble darame ku ye seben doke u kama ko memorandum u ya bila senga kungo araba yere ko parena ko kale bi fe ka sira kura deta sira kura mi ni u bi fe ko jira jamana premier ministre la ko akake maye mamin be na akana ke mawe ka mau farafara o kaka ke maye ka mau fara nyonka parena akani memorandum in konna la cheble darame u ye nyefoli minke o de ka fo lu kon bi fe ka la seli dɔw kɛ gouvernement ye n'u bɛ se ka taa ni o sira ye o dɔ bɛ tali kɛ ko ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila sen kan ka lataa waatiw ka se k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye ani fana ko premier ministre ɲɔgɔnna an y'a fɔ ten ko a ka kɛ maa ye maa min n'ale bɛ se ka kɛ so camancɛ jiri yɛrɛ ye wa ko CNT n'o ye conseil national de transition ye u k'a lajɛ CNT bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don a la maa si kana kɛ farafarali kana don a la ko y'u ka fɛla ye wa ko jamana gouvernement k'a lajɛ u ka samasamani min bɛ yen n'u bɛ k'o ta ka ɲɛsin CEDEAO ma bi u ka o dabila n'o tɛ ko an b'an ka an kɛlɛɲɔgɔn kɛ CEDEAO ye an bɛ don min na i ko bi ko Mali k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ sabu ko kɔsa in na an ye CEDEAO ka lasigiden min tun bɛ yan a bɛnna octobre kalo tile 25 ma an y'o gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ dun CEDEAO kan ka ka yɛrɛba dɔ boloda novembre kalo natɔ ye tile 7 a dun a yɛrɛ in bɛna kɛ Mali de kan ani Laginɛ n'u ye ɲangini ta k'an sɛgɛrɛ cɛbile darame ko o na kɛ gɛlɛya dɔ faralen dɔ kan limanaw député minnu bɛ yen n'olu ye député kɔrɔw ye Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga yɛrɛ laban na o député ninnu ni o ye 6e législature ye k'u taara premier ministre ale fɛ yen nɔ k'u ye ɲɔgɔn ye ni député kɔrɔ minnu filɛ nin ye limanaw ni u ka laɲini de kun b'u bolo ka taa ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ale ma dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw ko 6e législature ma u bɛ ka hakɛw de ɲini hakɛ minnu bɛ yen n'o ye nafoloko ye sabu u ka fɔ la député ninnu ɲɛma Tijani Gindo ale yɛrɛ bankasi député kɔrɔ ye a ko u nakunba de ye ka premier ministre ale kuma ɲɔgɔnya sabu olu ka hakɛ dɔw bɛ yen nɔ u sigi kuma députéya la o hakɛ ninnu n'u kama ko frais d'installation o ma di u ma ani fana ko députéya yɛrɛ limanaw n'i kɛra député ye i taara jamanadenw fɛ a ka kan n'i ka députéya baara banna min ye hakɛ dɔw ye olu kan ka di i ma i n'a fɔ n'i taara sɛngɛlafiɲɛbɔ la u y'o laɲini fana kɛ ani fana ko député 6 bɛ yen olu fatura ka u to nin baara in na olu fana ka hakɛw ka segin u ma Ibrahim Bokar Keita ka waati yɔrɔ ale ka fanga dafiri waati i bɛ ka ye ni député bulon ci ani ka tila ka gouvernement ale fana ci min ye nin député ninnu ye o y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Ibrahim Bokar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ale ye député bulon ci ko nka olu ka hakɛ o bɛ jamana fɛ bi dɛ u ye nin ɲɛfɔ premier ministre ye ko a ka se ka hakili to o wale ninnu fana na limanaw ka kun cɛ ko bankiw ka grève n'o ye an ka warimaraso ye ko o gulonna fɔlɔ a jarala k'a fɔ tile 6 ɲɔgɔnna u y'o de kɛ baarabila la ka jamana fan bɛɛ lajɛlen banki maa minnu ye clients ye n'olu bɛ baara kɛ bankiw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bila lahalaya kɔnɔna la min ma bɛn a jarala k'a fɔ SINADEF n'o ye syndicat national des banques établissements financiers microfinance assurance et commerce SINABEF maaw kunungo araba ko u ka baarabila min tun bɛ sen na k'u y'a wuli dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko hali n'a sɔrɔla baarabila in kɔni wulila ko nka o ni kunungo jɛkulu min bɛ yen n'o ni ministre tun kan ka ɲɔgɔn ye a jirala k'a fɔ ko bɛn ma kɛ ko la nka o n'a ta o ta SINABEF ko a y'a ka grève a y'a wuli n'i ye jateminɛ kɛ laɲini 13 min bɛ SINABEF bolo olu la ko ka dɔ fara u ka saraw kan n'i y'o ta 115 o ka fara min ye SINABEF baarakɛlaw n'o ye maa minnu bɛ baara kɛ bankiw la i n'a fɔ prestataires olu ka sara dɔ ka fara o kan laɲini sabanan ni u ma bɛn o fana kan o ye k'a fɔ bankiw kɔnɔna la bi limanaw i b'a ye ko baarakɛla minnu bɛ yen ni olu ni banki bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛnkan kɛra o kan n'o ye convention collective ye ko a jirala k'a fɔ patronat maaw olu fana ma sɔn o ma limanaw nin de ye laɲini damadɔ ye ko SINABEF maaw u ni min ye patronat u ma bɛn ko la nka ko tile 6 min kɛra baarabila la u y'a ɲini ka min ye baarabila ka a ɲɔngiri fɔlɔ ko nka ko UNTM ale y'u dɛmɛ baarabila in na limanaw k'a sɔrɔ don banki ninnu ka baarabila in tiɲɛna a ye kɔlɔlɔba de lase jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu mago bɛ jɔ banki la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kunnafoni an b'a bila nin kan yan nɔ indépendant ale de ye nin fɔ k'aw fo k'aw barikada
ni ala sɔnna sini juma an bɛ ye kɛnɛ ka gafe minnu mana bɔ k'olu lakali aw ye ladira kɔnɔ la a kan bɛn